Radio Before Internationally lamɛnbagaw an bɛ a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ma ko aw ni tile ka tila ka fɔ kunnaja barabaratɔn page lajɛlibagaw bɛɛ lajɛlen ma k'aw bisimila aw dan kan na donc an b'a ye k'a fɔ bi ale juma ye donc juma o juma ko dugubila a ka fisa ni ladala wuli juma o juma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka se ka kibaruya lase aw ma kibaruya mun n'a bɛ farikolo ɲɛnajɛ o kan kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔkun kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ fanba minnu kɛra an b'olu fara fara ɲɔgɔn kan k'olu lase aw ma aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogo min na nin ye an sigilen ye bi ta kɛnɛ kan an bɛ kuma fɛn minnu kan bisa o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye k'a fɔ coupe du monde féminin n'ale bɛna kɛ Maroc jamana o kɔni o sanfɛ ni ye ɲinɛ san wɛrɛ ta in y'a ta ko 17nan ye an b'a ye Mali kun éliminé a la nka kuma dɔnnaw ko ten ko ni ko dɔ ma kɛ ko maa man k'i jigi tigɛ Ala la donc Mali kun éliminé Cap Vert fɛ nka a ma ɲɛ mun kɛ ɲɛ kɛra jamana 4 ɲɔgɔnna ma ka fara olu kan olu b'u ka tige sɔrɔ ka se ka taa fara Coupe d'Afrique tɔ jamana 12 kan donc Mali musolakaw olu sen kɔni bɛna y'o kɛnɛ kan u b'a yira k'a fɔ Coupe d'Afrique nata Mali musolakaw bɛna y'a kɛnɛ kan an b'o lase aw ma bi tilegan in na ka bɔ sa Coupe du monde KD donc n'o ye Coupe du monde U17 ye denmisɛnninnaka minnu si tɛmɛ san 17 kan olu ka Coupe du monde a baara daminɛna Qatar jamana kan an b'a ye lundi tɛmɛnen kɔnɔna na Mali ale y'a ka bɔko fɔlɔ kɛ n'Ala sɔnna bɔko filanan u bilal'u ka sini k'o makɔnɔ an bɛ ninnu kibaruyaw an bɛ ninnu lase aw bɛɛ lajɛlen ma mun tɛna kɛ basikan n'a tɛna dɛsɛ faamuyalicogo ɲuman a bɛn'o sɔrɔ o la nin y'anw sigilen aw ka farikolo ɲɛnajɛ jamukan kɛnɛ sanfɛ aw ka dɔgɔkun farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw o sanfɛ an b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲumandɔn an mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ aw ka ɲɛmadali aw ka kulomadali san a n'a ka waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o la aw foli bɛ aw ye an b'a daminɛ mun na sa o ye tɛ dɔwɛrɛ basketball an bɛ don kɛnɛ kan basket ale kɔni coupe du Mali ale demi-finale kɔni cɛw ani musow an b'a ye dɔgɔkun laban tɛmɛnen na o demi-finale kɔni tanna n'o bɛnna samedi tɛmɛnen kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na Sali Abdala Mahamani Haidara stade 26 mars la Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ salle belebeleba min bɛ a basket ninnu kɛra yen nɔ a demi-finale bɛɛ lajɛlen kɛra n'o y'a demi-finale 4 kɔni ye cɛw ani musow olu fan fɛ an b'a ye cɛlakaw olu de fɔlɔla ka kulew k'o datigɛ centre Mamutu Kane ka bɔ Kalabankoro n'u k'a ma ko CMK ale kɔni stade Malien de Bamako olu tun bɛ ɲɔgɔn na cɛlakaw fan fɛ an b'a ye stade kɔni bɛ sebaaya sɔrɔ CMK ka 66 CMK ale ta bɛ kɛ 53 o kɛra cɛlakaw olu ka demi-finale fɔlɔ ye olu ka demi-finale filanan kɛra samedi kelen na 20h wagati AS Police ale kɔni centre référence de basketball de Tombouctou n'o ye CRBT olu fana tun bɛ ɲɔgɔn na polisiw olu bɛna buru CRBT ɲɛkɔrɔ 85 o kɛra CRBT ta ye an b'a ye AS Police ale ta kɛra 73 ye o kɛra o cogoya o kɔni o la musolakaw fan fɛ sa olu ta daminɛ samedi don 16h o waati Astral de Bamako ale kɔni centre Bintu Danbele ka bɔ Kulukoro n'u ko ma ko CBD olu fana tun bɛ ɲɔgɔn na a kulonkɛ da jara Astral de Bamako ale kɔni o la Real ale bɛ sɛbɛn sɔrɔ 56 CBD ale ta bɛ kɛ 50 o kɔni o ye o b'a yira k'a fɔ 6 points d'écart o de kɔni bɛ don ni équipe fila o ni ɲɔgɔn cɛ 18h wagati sa kirikira waati kan o de kɔni tun bɛ yen nɔ 18h waati Joliba AC musolakaw olu tun bɛ ka stade Malien de Bamako musolakaw olu tun bɛ ko bisimila Joliba AC n'i y'ale ni sari ko fɔ a mana kɛ farikolo ɲɛnajɛ fan o fan ye an b'a ye k'a fɔ engouement a ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ Joliba ale kɔni stade ni ɲɔgɔn cɛ nka basket in na Joliba AC musolakaw olu bɛna sɛbɛn sɔrɔ stade Malien de Bamako musolakaw kan Joliba AC ka 72 stade ale ka 55 donc o b'a yira k'a fɔ stade kunu cɛ ani bi cɛ o tɛ kelen stade bolo salo an b'a ye k'a fɔ stade Malien de Bamako ale wulila k'i jɔ ni Paris bolo fila bɛɛ basket kunda nka ɲinɛ ta in an b'a ye k'a fɔ dɔw bɛ ɲina ka taa k'a to fɔlɔ déjà donc Coupe du Mali kɔni musolakaw olu sen bɛ bɔ nin yɔrɔ la hali n'a sɔrɔ cɛlakaw olu ka tige sɔrɔ ka taa finale o kɛnɛ kan an bɛ don fédération malienne de football ale fana kɔnɔna na olu ka super coupe n'o ye super coupe Ben Oumar Sy ale fana kun bilalen don ka samedi tɛmɛnen o ma kɔnɔ n'o kun bɛnna kalo tile gale o ma novembre kalo tile gale an b'a ye k'a fɔ stade Malien de Bamako ale Joliba AC olu de kun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka super coupe a kɔni bɔra dɔgɔ kɔrɔ ka bɛn ko ni lahala min bɛ jamana kɔnɔ bi o dogolen tɛ maa la donc an b'a ye k'a fɔ caman fana fɔra o la
an b'a ye kulonkɛ in a kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ ka sababuya kɛ o ye donc o kɔni kɛra gɛlɛyaba ye nin waati la nin bɛ k'a siɲɛ filanan ye an b'a ye k'a fɔ super coupe Ben Marsi a kɔni bɛ boloda a bɛ cɛ a bɛ boloda a bɛ cɛ donc u y'a yira k'a fɔ finalement n'Ala sɔnna u y'a bila ka novembre kalo tile 16 u y'o makɔnɔ donc novembre kalo tile 16 o bɛ super coupe ale kɔni bɛna tan n'o kɛra novembre kalo tile 16 novembre kalo tile 22 u y'a yira ko championnat national k'ale kɔni bɛna segin ka daminɛ donc ni club 14 o kɔni o ye an bɛ bɔ o kɛnɛ kan sa an bɛ don yɔrɔ min na o ye k'a fɔ an bɛ taa musolakaw olu fan fɛ musolakaw olu ka coupe d'Afrique n'a bɛna kɛ Maroc jamana o ka san nata la san 2026 ale kɔni na jamana 12 an b'a ye olu de tun bɛ taa kɛnɛ kan san o san nka ɲinɛ an b'a ye k'a fɔ CAF n'ale confédération africaine de football dalateriya n'u k'a ma ko CAF ale sigilen bɛ farafinna farikolo ɲɛnajɛ ko kunna donc olu kɔni lajɛrɛ ba kɛ kalo tile 3 tɛmɛnen olu ye lajɛrɛ beleba olu y'o kɛ an b'a ye lajɛrɛ in kɔnɔna sa a kɔni kɛra tare Mali ma donc o y'a lajɛrɛw kɔnɔna o y'a yira k'a fɔ coupe d'Afrique féminin n'o ye musolakaw ka coupe d'Afrique kɔrɔlen a bɛ kɛ jamana 12 ye nka o y'a yira k'a fɔ ko u bɛna lajɛ ka jamana 4 ko olu repêcher ka fara kan donc o jamana 4 na sa o kɔni kɛra sababu ye Mali musolakaw olu kɔni sen yira la o y'a sɔrɔ Mali k'u éliminer Cap Vert o kɔni fɛ donc o jamana 4 na sa Mali Cameroun Égypte Côte d'Ivoire donc olu jamana 4 olu kɔni repêchera ka fara kan Mali Cameroun Égypte ani Côte d'Ivoire o jamana 4 olu kɔni repêchera ka fara a kan o la désormais musolakaw ka coupe d'Afrique a bɛna kɛ jamana 16 o kɔni o ye donc san nataw yɛrɛ sa o bɛ kɛ coupe d'Afrique a tako 17 ye wa a bɛna kɛ Maroc jamana kan tɛmɛnen na o fana kɛra Maroc jamana kan Mali danna quart de finale kɛnɛ kan Nigeria ale ye Mali labɔ non Maroc ale ye Mali labɔ plutôt Maroc ye Mali labɔ wa an b'a ye k'a fɔ Nigeria ale ye seba sɔrɔ Maroc ka finale o kɔni o la donc an b'a ye k'a fɔ gɛlɛya kɔni bɛ ni musolakaw ninnu kan kosɛbɛ ka d'a kan u debut bɔra quart de finale la fo ɲinɛ dɔrɔmɛ kelen kɔni ma d'u ma u ka prime de matchw kɔni ye a bɛ maa dabali ban kosɛbɛ kosɛbɛ donc ka d'a kan n'an y'a ta k'a lajɛ cɛlakaw fan fɛ olu ka match ban o y'a sɔrɔ ka wari dara u ni mun ka kan o dar'u tigɛ nka musolakaw olu kɔni vraiment an ma se k'a faamuya dɔrɔmɛ kelen ma d'u ma depuis salon fo ɲinɛ u bɔra quart de finale de la dɔrɔmɛ kelen ma d'u ma or que cɛlakaw olu ka match ban o y'a sɔrɔ ni mun ka kan hali n'o ma d'u ma o layiru bɛ ta u ɲɛ nka nin fana ye dabaliban ko ye jamana kɔnɔ donc a ka gɛlɛn fana farikolo ɲɛnajɛ a ka taa ɲɛ nin kan fana kan donc hali bi an bɛ mun fɔ Mali farikolo ɲɛnajɛ ko an ka ɲini ji ɲɛma jɔlen n'o tɛ a ma nɔgɔn dusukasi ka bon baara ma daminɛ Mali farikolo ɲɛnajɛ ko la fɔlɔ gɛlɛya bɛ yen donc an bɛ se k'o de kɔni fɔ musolakaw fan fɛ o kɛra o cogo la an bɛ to musolaka kelenw fan fɛ hali bi Ligue des champions féminin an bɛ don kɛnɛ kan Ligue des champions féminin n'i y'a ko fɔ ale fana baaraw a bɛna kɛ Égypte jamana o kɔni kan ɲinata y'a ta ko 5nan o kɔni o ye donc coupe d'Afrique Ligue des champions ale tako 5nan o don musolakaw fan fɛ an b'a k'a fɔ ISFAS n'o ye sɔrɔsimusow ye olu de bɛ ka Mali jɔyɔrɔ fa kɛnɛ kan n'o ye Union sportive des forces armées de sécurité du Mali n'u k'a ma ko ISFAS sɔrɔsimusow olu de bɛ ka Mali jɔyɔrɔ fa ɲinɛta in kɛnɛ kan tako 5 in na an b'a ye baaraw kɔni a bɛ daminɛ sini ni Ala sɔnna n'o bɛ bɛn novembre kalo tile 8 o kɔni ma donc baaraw bɛ daminɛ o kɔni o la donc ISFAS ale kɔni bɛna a ka bɔko fɔlɔ kɛ sini 13h waati an b'a ye k'a fɔ 15 de agosto ka bɔ Angola ale kɔni ni ISFAS olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ donc o bɛ kɛ o cogo la ISFAS a b'a ka bɔko filanan kɛ mardi n'o bɛ novembre kalo o tile 8 ma ISFAS ale kɔni ni Fardi Araba u fana bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan donc a y'a fɔ cogo min na Coupe d'Afrique yɛrɛ a baaraw kɔni bɛ Ligue des champions a baaraw bɛ ka kɛ Égypte jamana o de kɔni o sanfɛ donc baaraw ye o cogo ye an bɛ don mun kɛnɛ kan o ye k'a fɔ Coupe du monde KD n'o ye denmisɛnnin minnu si tɛ tɛmɛ san 17 kan olu ka Coupe du monde a baara bɛ ka kɛ Qatar jamana kan jamana 43 olu de b'a kɛnɛ kan donc Qatar ale bɛ k'o bɛɛ bisimila denmisɛnninnakaw fan fɛ denmisɛnnin minnu tɛ U17 denmisɛnnin minnu si tɛ tɛmɛ san 17 kan a baara daminɛna tɛnɛndon o kɔni o la donc Mali y'a ka bɔko fɔlɔ kɛ araba tɛmɛnen n'o bɛnna kura sini araba ma donc Mali a kɔni ni jamana min ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛra Nouvelle-Zélande ye donc Mali m'a bila dala 3 ani karangolo an b'a ye k'a fɔ Mali denmisɛnninw u y'o kɛ Nouvelle-Zélande o kɔni o la bi wɛrɛ la sa
biw bɛ kɛ Seydou Dambélé ne bɛ sanga 17 na ale bɛ Mali ka celu fɔlɔ sɔrɔ ka don o bɔlen kɔfɛ Zumana Balo ale bɛna Mali ka celu 2nan ale bɛ sɔrɔ ka don sanga 55 o kɔnɔna na donc celu 3nan an b'a ye o bɛ don Cɛkura Raymond Bomba ale kɔni fɛ sanga 78 na donc Mali bɛ seba sɔrɔ 3 ani Kanangolo araba tɛmɛnen o kɔnɔna n'Ala sɔnna Mali a bɛna ka bɔko 2nan kɛ sini donc o bɔko 2nan bɛ kɛ sini samedi Mali ani jamana min bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o tɛ jamana wɛrɛ o ye Autriche donc Mali ni Autriche an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sini 13h o waati 13h pile Mali Autriche an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hali n'a sɔrɔ a match ka gɛlɛn kosɛbɛ Mali a ka premier match gagné Autriche ale fana ka premier match ale fana o gagné donc o b'a jira k'a fɔ ni mun gagné na sini o b'a ka qualification o b'a sɔrɔ donc kɛnɛ in kan donc a bɔntan fɛn tourné bɛɛ tɛna ye an b'a la deli Arama Jefila Jalo ale kɔni n'a ka denmisɛnninw u ka se ka garisɛgɛ sɔrɔ kɛnɛ in ale kan cogoya min na o kun ye o kibaruyaw olu taabolo ye n'an bɔra o la an bɛ don yɔrɔ min na o tɛ yɔrɔ wɛrɛ ye an bɛ don compétition africaine de club a bɛ don ale kɛnɛ kan n'o Ligue des champions ale kɔni ni coupe de confédération an bɛ don olu kɛnɛ kan o tirage fana bɔra ka kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na n'o bɛnna kalo tile 3 o kɔni o ma an b'a ye k'a fɔ stade ale kɔni ni Joliba olu bɛ ka Mali jɔyɔrɔ fa kɛnɛ kan stade ni Joliba olu bɛ ka Mali jɔyɔrɔ fa kɛnɛ kan n'an y'a daminɛ Ligue des champions na sa o tirage kɛra bakuruba 4 u y'o sigi o bakuruba 4 na sa an b'a ye Renaissance Berkane ka bɔ Maroc ale bɛ poule A kɔnɔ Pyramide FC ka bɔ Egypte ale fana bɛ bakuruba fɔlɔ kɔnɔna na Rivers United ka bɔ Nigeria ale bɛ bakuruba fɔlɔ kɔnɔna na Power Dynamo ka bɔ Zambie olu bɛ bakuruba fɔlɔ olu b'a kɔnɔ n'o ye groupe A ye bakuruba fana na k'a ma ko poule B sa National Al Ahly ka bɔ Egypte ale bɛ yen nɔ Young Africans ka bɔ Tanzanie ale fana bɛ yen nɔ Fardi Araba ka bɔ Maroc ale bɛ yen Jeunesse Sportive de Kabylie n'o ye JS Kabylie ka bɔ Algérie ale fana bɛ bakuruba 2nan kɔnɔ n'o ye poule B bakuruba 3nan n'o ye poule C sa Mamelodi Sundowns ka bɔ Sud-Afrique ale bɛ yen nɔ El Ahly Omdurman ka bɔ Soudan ale bɛ yen USM Alger ka bɔ Algérie ale bɛ yen an b'a ye Selwa Lupopo ka bɔ RD Congo ale bɛ yen nɔ bakuruba 4nan sa n'o yɛrɛ b'an concerné kosɛbɛ ni an ka cɛbɔ b'o o kɔnɔna na o bakuruba 4nan na sa Esperance de Tunisie ale kɔni bɛ yen nɔ Simba Sport ka bɔ Tanzanie ale bɛ yen Petro Atletico de Luanda ka bɔ Angola ale bɛ yen nɔ Stade Malien de Bamako ka bɔ Mali la nɔ o bɛ yen nɔ donc o y'a fɔ cogo min na ni bakuruba 4 o de kɔni sigira dɔgɔkun tɛmɛnen na a baaraw yɛrɛ bɛ daminɛ novembre kalo a tile 21 donc baaraw bɛ kɛ o cogo la donc novembre kalo tile 21 baaraw kɔni bɛ kɛ stade ale kɔni ka bɔko fɔlɔ ale ni Espérance u kɔni bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ o sanfɛ donc an bɛ Ala de deli garisɛgɛ ɲuman Stade Malien de Bamako ani Joliba se u ka se k'o sɔrɔ cogo min na n'an bɔra o la an bɛ don Coupe de Confédération n'o Coupe CAF an bɛ don ale kɔnɔna na o bakurubaw fana sigira n'an y'o bakurubaw ta k'o lajɛ poule A kɔnɔ n'o ye bakuruba fɔlɔ ye Isma Alger ka bɔ Algérie ale bɛ yen nɔ Joliba AC ka bɔ Mali la ale bɛ yen nɔ Olympique Club de Safi ka bɔ Maroc ale bɛ yen FC San Pedro ka bɔ Côte d'Ivoire ale bɛ yen nɔ o ye bakuruba fɔlɔ ye bakuruba filanan Wydad Casablanca ka bɔ Maroc ale bɛ yen AS Maniama Union ka bɔ RD Congo o bɛ yen nɔ Azam FC ka bɔ Tanzanie ale bɛ yen nɔ Nairobi United FC ale bɛ yen nɔ ka bɔ Kenya o bɛ yen nɔ CR Belouizdad ka bɔ Algérie ale bɛ bakuruba 3nan kɔnɔ n'o ye poule C Stellenbosch ka bɔ Sud-Afrique o bɛ yen nɔ AS Otoyo Doyo ka bɔ Congo Brazzaville ale bɛ yen nɔ Singida Black Star ka bɔ Mozambique ale bɛ yen nɔ Zamalek de Caire ale bɛ bakuruba 4nan kɔnɔna na ka bɔ Egypte Zamalek de Caire ka bɔ Egypte ale bɛ yen nɔ Al Masry ka bɔ Egypte o bɛ yen nɔ Kaizer Chiefs ka bɔ Sud-Afrique o bɛ yen nɔ Zesco United ka bɔ Zambie o bɛ yen nɔ donc nin kun ye Coupe CAF ale ni Coupe de Confédération donc nin y'o ye Mali cɛbɔ 2 stade ale kɔni ni Joliba donc hakilila u ka hakilila o kɔni tɛ 2 ye ka se ka opération 9 points k'o sɔrɔ Bamakɔ yan nɔ ka se ka taa ko ɲɛɲini ka qualification tɔ ka t'o ɲɛɲini jamana kɔ kan hakilila club in fila ka ambition kan ka k'o ye
donc o baaraw bɛ kɛ o cogo la donc an bɛ se ka mun fɔ bi farikolo ɲɛnajɛ kibaruya la olu kɔni kun ye bi an b'a dakuru damadɔ la sisan an b'a fɔ Ligue des Champions kɛnɛ kan mardi don Real Madrid ale kɔni Liverpool olu tun bɛ ɲɔgɔn na Real bɛ sɛbɛn sɔrɔ Liverpool kan kelen Liverpool bɛ sɛbɛn sɔrɔ Real kan 1-0 o la Paris Saint-Germain ale ni Bayern olu fana tun bɛ ɲɔgɔn na an b'a ye Bayern fana bɛ sɛbɛn sɔrɔ Paris kan 2-1 hali n'a sɔrɔ Bayern bɛ wuruji kelen ta Luis Diaz ale kɔni o fɛ mercredi sa an b'a ye Barça ale kɔni FC Bruges olu tun bɛ ɲɔgɔn na an b'a ka fɔ match ba 3-3 hali n'a sɔrɔ match kɔni a 3-3 a ma bɛn Barça supporters ma kosɛbɛ ka d'a kan u caman ma nisɔndiya kɔrɔ balontan in kɔnɔna na kosɛbɛ an kɔni tun bɛ se ka mun fɔ bi an ka dɔgɔkun kibaruyaw o kɔni na o kun ye nin bi an bɛ bɔ kibaruyaw kɔnɔ ni mun ye sa o ye k'a fɔ Banjugu Dante donc ale kɔni ye maison de la presse o ɲɛmɔgɔ don donc n'o ye Mali kunnafonidilaw ka soba o ɲɛmɔgɔ o kalifalen bɛ ale o ɲɛmɔgɔya kalifalen bɛ ale la bi donc ale kɔni bamuso o tanyana an b'a ye k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen kɔni o la donc nin waati na an bɛ se k'a fɔ ko famille Dante ma donc fura mun b'o la o ye limaniya o kɔni o ye donc an bɛ bɔ ni nin kibaruyaw de ye an ka nin dɔgɔkun kibaruyaw kɛnɛ kan an sera ka mun lase radio bɛɛ fɔ international lamɛnbagaw ma 102 n'a kun ka fɛ 5 fo ka fara kunnadiya barabaratɔn page lajɛlibagaw a n'a membre bɛɛ lajɛlen a n'a abonnés bɛɛ lajɛlen an sera ka mun lase an ma hakili a ye faamuyali sɔrɔ nin na hakili aw tɛna nimisa nin na hakili a ye nisɔndiya fana sɔrɔ nin fana kɔnɔna na an bɛ Ala de deli Ala ka juma wɛrɛ Ala k'an ko o jɔn ye n'Ala sɔnna juma wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ ka se ka kibaruya wɛrɛ k'o lase aw ma.